Tony yantuma bita te dore bita e kafe dumai. Au bismillah. Ibi ka shefanchi ka jije mai mbeba kona toruto joni ndoroi. Aiwa. Ibe sukoro ta sisan. Ibo kala. Anga tafe. Iba goshi fu shien kemenani. Kele. An sera shien kemela mbolo lafia doni. Kemeni kele. Shien keme fila dafara. Kori ma firike jatela de anga damne tukuni. Paske ni kadi ko juru. An sera keme sabani biduru la sa. Kemenani dafara. Foka doni yelaga. Sisan ba buanga kafe sanfela la. Ni Nestle b'i bolo ka tɔ ɲɛ sankɔrɔta I b'o furufura sanfɛ k'aw ni hɛrɛ bɛn ni video in diyara I ye I bɛ se k'a cari I ni maa ni ɲɔgɔn cɛ